ni dengo de ye sugola ka bɔ ala ma dengo de kɛra sababu ye k'e ka ala ko tiɲɛ nafolo ko kɛra sababu ye k'e ka ala ko tiɲɛ k'i ni ala cɛ tiɲɛ sɔɔni sisan i bɛna bɔ nin fɛn fila bɛɛ la o denjugu marala joli joli do ni denw yɛrɛ hakili t'o la bilen nka a bɛ denw kungo bolo alikiyama kɛnɛ kan ye o de ka ca e bɛ denw kungo bɛ dala ye awa denw b'u kunfɛ yan olu hakili yɛrɛ t'e la bilen dugawu ti k'i ye sadaka ti bɔ i ye foyi ti kɛ olu hakili yɛrɛ t'e la bilen nka e b'olu ka kungo e bɛ ka ɲininka olu ka kungo la ye wa nafolo b'o cogo la ka ɲinikojugu kɛ ɲɔgɔn kan ka taa k'a to e b'a kungo bolo ye maa wɛrɛw b'a nafolo ka e kɔfɛ yan a ɲinikojugu y'o de ye dɛ k'a suɲɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan ka a ŋanamu ka kɛ ɲɔgɔn kan ka surafɛn minɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan ka suɲɛni kɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan ka maa faa ka nafolo sɔrɔ ka dɔrɔgu feere ka juin feere ka dulɔ feere n'a kɔni fɔra ko wari bɛ fɛn o fɛn na e b'o la dɔw ka wari ɲini ko de kɛ b'o ye bi wari bɛ ko o ko la o b'o la ale yɛrɛ dakuruɲɛ fɔlɔ de ye ni ko min ɲɛfɔra a ye ko wari b'a la ko wari b'a la a marise ka di yan a bɛ daga o t'ale ka hakilila ye awa a nafa bɛ se ɲɛnamaya ma wa kɔni n'a sɔrɔ ka bon u tɛ maa si ɲininka bilen u bɛ to o ko la ten sa k'u ɲɛtugu ka taa bari n'u ye bugune sɔrɔ ka bugune sɔrɔ dɔ falen girindilen bɛ sɔrɔ k'i sigi karamɔgɔ dɔ kɔrɔ wali ka telefɔni na ustaz an kɔni ka baara ye nin de ye dɛ ale kiri bɛ cogo di vraiment an bɛ nin de kɛ yanni k'a kɛ i ye ustaz ɲininka e filɛ ɲininkali min na e kun kan k'o de kɛ yanni nin wari in ka bugun i bolo yanni e ka don nin ko kɔnɔ fo ka taa se nin hakɛ ma e kun bɛ ɲininkali de kɛ fɔlɔ bi mɔgɔw ka ɲininkali ka dɔgɔn wariko la dɛ mɔgɔw bɛ siran ka ɲininkali kɛ nin ko ka di cogo min na ni ma fara taa ɲininkali la dɔ ka na taa fɔ an ye ko a tɛ daga i b'a ɲini ka fara ɲɔgɔn kan n'i kɔntanna tuma min na i bɛ sɔrɔ ka na ɲumanyaw daminɛ a la an dun y'o fɔ bɛɛ ye yan i mana mɛn ɲumanya min bɔra i halala la don dɛ n'i mana mɛn ɲumanya min bɔra i halala la don inna allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba Allah ta'ala ka sanu a tɛ foyi minɛ fo